wagati Mali, Burkina, Mali, Niger, Abdraman Chani, bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ a ye a ka kɛlɛ pankuru ta fala ye kɛlɛ pankuru don han sabula pankuru nanzara tɔgɔ ye ko kaza de nin ye kaza ko ale ye a y'a ka kɛlɛ pankuru ta fala ye k'i kunda Mali kan bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ a nana cun anw fɛ yan a kunbɛra a bɔlen Mali la fala ye a taara anw sɔrɔ Burkina Fasokaw fɛ yen a bɛɛ kɛra tarata tɛmɛnen septembre kalo tile 30 maaw bɛ ka mun ɲininkali kɛ ni nin voyage sugu kɛra ni nin taama sugu kɛra fala ye ɲininkali de bɛ kɛ sabula président ninnu bɛ bɔ ka min fɔ fala ye micro la ko in tɛ o ye dɛ nka journaliste minnu sɔmi ka jan minnu bɛ ko jate minɛ minnu ka donni di olu yɛrɛ fana ma bi fala ye ni président nana aw ka jamana kɔnɔ ani maa minnu bɛ na a b'olu bugunatigɛ ɲini k'u dɔn jɔn ni jɔn dalen don a kan maa ale mana bɔ yen jɔn ye maa fɔlɔ ye jɔn ye filanan ye jɔn ye sabanan ye fala ye o ye tamaseere ye kuma min ni a bɛna o fɔ n'i ye Cani ka délégation ta k'a lajɛ fala ye a jiginnen Bamako maa min dara a kan o y'u ka jamana minisiri min bɛ wolomasiri tabaga ka ko kunna n'o ye Modi Saliu ye ministre d'État fana don anw fana ka Asimi sigiyɔrɔ la ɲɔgɔn ye don Kulubakaw fɛ yen fala ye ni Asimi bɔra yen maa fɔlɔ min na Teŋu Asimi na o ye Sadio Kamara ye o kɔrɔ ko kuma kɔni da kɔni donna kuma fɔlɔ min na o ye wolomasiri tabaga ka ko ye fala ye Burkina fana u selen ye ka an sɔrɔ yen n'i ye o fana salon kɔnɔna lajɛ i bɛ Cani ye Modi Saliu b'a kɛrɛfɛ Burkinakaw ka wolomasiri tabaga ka minisiri o fana gunnen don capitaine na fala ye walima o tɛ de nin kɔrɔ ko Cani nana kɛlɛkɛ kuma de la yɔrɔ AES yɛrɛ dama kɔni ka kɛlɛkɛ kuma kɔni tɛ o AES n'a jogo kunbɛcogo kɛlɛ fala ye kuma ye tali tiɲɛ de la ni maa minnu tun bɛ Bamako yan pankuru jigi kɛnɛ na anw kɔni kun di anw bɛ Wagadugu sabula a cunnen ani i bɛ fila de ye ɲɔgɔn ye fɔlɔ pankuru jigi kɛnɛ yɛrɛ la fala ye o ye miniti 30 kɛ yan'u ka taa sabula Burkina fana président sigiyɔrɔ fala ye o fana tɔgɔ ye Kuluba yan'u ka anw sɔrɔ yen Kuluba sabula a nana fitirimagɛn waati a bɔra Mali de la ka taa yen kuma tɛ nin si nɔfɛ Cani ko mun a ko AES sigilen san 2000 23 san septembre kalo tile 16 Bamako yan olu y'u ka minisiri minnu bɛ yen n'u b'u ka jamana ɲɛmaaraw cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna u y'olu de bila ka na ko ka na fɛɛrɛ tigɛ hali n'o y'a sɔrɔ an t'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka jɛ ka an yɛrɛ lakana fala ye o de la a fɔra ko architecture de protection n'i ye AES sɛbɛn fɔlɔw lajɛ a tɔgɔ yɛrɛ de tun ye Alliance Liptako Gourma fala ye Liptako Gourma in don dɔ la n da bɛna don baabu fana na o fana ye tarikuba de ye k'o bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dɛ fala ye Mori kitabutigiw Mori walahatigiw Mori minnu bɛ ko kunna jamana 3 ni ɲɔgɔn cɛ u ye baara dɔ kɛ Liptako Gourma na fala ye fɛn dɔw bɛ yen an t'an da don olu la o ye faamaw ka gundola kumaw ye fala ye nka Moriw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka jamana ninnu kɔnɔna na ka kɛ ni basigi ni lafiya ye minnu bɛ si ni kɔlɔsi ye minnu bɛ miiri ni jamana ye n kan bɛ olu ma n kan tɛ anw ma dɛ anw fayida feerelaw ko tɛ fala ye bɛɛ lajɛlen ni balo cogo don cɛw Cani ko mun a ko Asimi ma an sigira don fɔlɔ minnu na an ye kuma fɔlɔ minnu fɔ o ye an k'an janto an ka jamanadenw na u n'u bolominɛw u bɛ se ka lakana cogo di a nɔgɔnnin fɛ Asimi de y'a fɔ ne ɲɛna ko e yɛrɛ bɛ jɛkulu minnu kunna n'o ye wolomasiri tabaga ka jɛkulu ye o ye force spéciale ye ko n'o bɛ se ka walankata fala ye k'o don jamana 3 in kɔnɔna na k'o ye fɛɛrɛ ɲuman ye nka jamana wolomasiri tabaw olu ɲɛmaaw ka baara kɛ a kan a bɛ se ka lawaleya cogo min fala ye nin y'a sɔrɔ hali Liptako Gourma fana mana fɔlɔ Cani nana ka na Asimi hakili lajigi o la a y'a hakili lajigi mun fana na
a ko sɛbɛnw sigilen sen kan an kɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ juye kalo tile 6 san 2024 an kɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ Niger Niamey mun fɔra tuguni an ko an k'an ka kɛlɛkɛcɛw fara ɲɔgɔn kan u ka se ka kɛ maa 5,000 ye u ka wuli ka jɔ kɛ walayi o de kalifara o baara in o de kalifara Niger ale ni Général Tchani ma baara in kalifalen Tchani ma jɛkulu mun filɛ nin n'o ye sɔrasi jɛkulu minnu kan ka fara ɲɔgɔn kan jamana 3 in tɔgɔ la u ye baaraw daminɛ n t'a dɔn ni hakili b'a la waati dɔ la ka masawulen to état major la a ye munumunu salo kɛ ni gafe dɔ ye stratégie de communication ni intervention ni fɛnw bɛɛ lajɛlen ka taa yira IBE la ka bɔ yen ka taga sɛbɛn kelen ka taa yira ale Général Abdramane Tchani na o kɔfɛ de u ka lajɛ taara kɛ ɲamekaw fɛ yen a yirala sa ko jɛkulu in ko k'a sigi Niger a bolodon yɔrɔ bɛna kɛ Niger donc o baara de hukumu kɔnɔna na Tchani nana ka na kɔmasegi kɛ a ka kuma kɛra mun ye a ko Asimi ma cɛdenw ye baara kɛ Modi Saliu min sigilen filɛ ani Sadio Kamara u taara ko sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ a baara kɛra cogo di an bɛ min ɲini o bɛ se ka sɔrɔ cogo di fala ye kɛlɛcɛ hakɛ min kan ka bɔ jamana ninnu kɔnɔna na ka na a nana o ɲɛfɔ o senfɛ fana a y'a yira Asimi la baara in bannen kɛlɛkɛcɛ ninnu yɛrɛ jɛra mun na o fana baaraw bɛ yen o ye ɲɛmɔgɔya sigi ye sabula n'i ye sɔrɔdasiw fara ɲɔgɔn kan fala ye f'i ka ɲɛmɔgɔya ɲini u la nin jɔyɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen Mali ko komi Tchani de bɛ ka nin ko ɲɛnabɔ fala ye olu y'o bonya to a bolo n'a ye min fɔ u n'a ta o dabada ma babu min kɛra Bamakɔ yan o y'o ye o kɔmasegi kelen o de taara kɛ capitaine IBE ye nka faranga min kɛra yan i b'a dɔn bi k'a fɔ ko AES jamanaw kɔnɔna na datugulen tɛ dɛ i bɛ AES kɔnɔ o kɔrɔ tɛ ko ne ko sa k'i bɛ taa baara kɛ ni Israël ye ko AES jamana tɔw b'a fɔ ko ayi k'e kan'o kɛ ou bien k'e bɛ taa baara kɛ ni Allemagne ye ou bien baara kɛ ni jamana dɔ ye aw de ka jamana kuntilenna y'o ye AES m'o datugu maa ye fala ye o de la kɔsa in na bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ sɔrɔdasi minnu bɛ CEDEAO kɔnɔ u ka ɲɛmɔgɔw taara jɛɛrɛ kɛ Abujakaw fɛ yen Niger taara kɛnɛ kan o ye Niger ka ko faamu cogo n'a ka baara kɛ cogo ye AES ma o datugu maa ye sabula halisa u bɛ min na f'o ma ko confédération o kɔrɔ tɛ ko jamanakuntigi kelen b'a la ko o bɛ n'o ye min fɔ k'o de bɛ kɛ jamana 3 in kɔnɔna na jamana 3 in ka ta o tɛ fédération de bɛ se ka na n'o ye komi min bɛ Mali ni Sénégal ni Guinée ninnu ni ɲɔgɔn cɛ n'a cira dɔɔnin fo k'a tɔ to Mali ni Sénégal ye o fana nana ci nanzaraw fɛ fala ye o de bɛ se ka o baara ɲɔgɔnna kɛ sabula o ye jamanakuntigi kelen jamana 3 bɛɛ lajɛlen b'a ta o ka dabada ma baara bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ i n'a fɔ o la faaba dɔ bɛ ɲini a bɛ taa sigi yen ka baara kɛ CEDEAO yɛrɛ kun kan ka kɛ o de ye nka a ma se ka ɲɛnabɔ de donc Tchani a ko sisan cɛdenw labɛnna fala ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Niger ni Algérie cɛ mun bɛ yen o tɛ Mali ni Algérie cɛ bi nka Tchani ye jigisigi kumaw fɔ fala ye a ko min kɛra olu ye Mali ye min kɛ olu ye Mali ye min yira olu la Mali bɛ ka min kɛ olu ye olu tɛ se k'o sara sɔrɔ maa ni Mali tɛ se ka bila ɲɔgɔn na olu ka teriya sama n'o ye ka tila k'a kɛ i n'a fɔ ɲagarilabɔ Asimi ninnu ko hakilila tigɛ o la pewu sisan i b'a dɔn jamana 3 in na bɛɛ lajɛlen jamanakuntigi 3 in bɛɛ lajɛlen n'i ka fanga don fala ye hali adamaden fɛn dɔ bɛ yen o ka di ni fɛn bɛɛ ye maa tɛ se k'o bali maa la nka Ala kana an ta kɛ fangako ye fala ye n'i ye fangako nɛgɛ da i bɛ sɛgɛn dɛ n'e ko f'e ka kɛ président ye i bɛ sɛgɛn donc Tchani nana ka na nin kuma ninnu de fɔ ko don nataw la wulikajɔ kan ka kɛ yɔrɔ min na fala ye gundola kuma don sa nka bɛɛ lajɛlen hakilima na sɛ kulu kun jamana dɔ fuga ye fala ye cɛdenw labɛnnen don nka fiɲɛnin kelennin min b'a la bɛɛ lajɛlen taw labɛnna Burukinakaw fana ka cɛdenw labɛnna dɛ nka u ka minɛnw u ye minɛn minnu san o de minɛnw ma na fɔlɔ Burukina maa minnu kan ka baara kɛ n'o ye kɛlɛkɛcɛw ye olu labɛnnen don nka Burukina ye minɛn min commandé n'o kan ka na d'u ma fala ye o ma kɛnɛ sɔrɔ fɔlɔ
o fɛɛrɛw bɛ ka ɲini yaasa wulikajɔ min na se sigina a ka sigi sen kan Cani nana nin de fɔ sabula Cani fana ka avantage ye min ye Fala ye ni Cani bɛ kuma na i kɔlɔsi dɛ ka n'a fɔ k'i bɛ taa bamanankan fɔ a kɛrɛfɛ k'i b'a kɔrɔfɔ dɛ a bɛ bamanankan mɛn a bɛ filakan mɛn a bɛ Hausakan mɛn a bɛ Jɛrimakan mɛn a bɛ kɔrɔbɔrɔkan mɛn a bɛ Mɔsikan mɛn o sen tɛ Anglais ni Français ni Chinois n'a tɔw la Fala ye renseignement na fana an ka tiɲɛ fɔ jamanakuntigi saba in na ale fana ye spécialiste de ye renseignement na Fala ye n'a ye min fɔ o ye tori tɛgɛ ye donc a y'o bilasiraliw fana di k'an ka jamanaw ka hakili to la nka nin bɛɛ lajɛlen laɲini ye mun ye dancɛ min bɛ an ni Algérie cɛ baara bɛna na kɛ o de la kosɛbɛ parce que gɔnbɛlɛfinko kuma min fɔra Fala ye gɔnbɛlɛfin a bɛna na bɔ i bɛ y'a fɔ cogo min k'an k'a to yen ni maaw y'a ye u yɛrɛ n'a faamuya donc sɔgɔmada in na an tun b'a fɛ ka nin de fɔ mɔgɔw ye Cani nakun yɛrɛ ye min ye AES force min kan ka fara ɲɔgɔn kan n'o ye kɛlɛkɛcɛ maa 500 ye 5000 ye a 5000 labɛnna pewu u ye baara kɛ Nizɛrikaw fɛ yen chef d'état-major y'u ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaw y'u ye Modi Saliu n'o ye Niger ministre min bɛ u ka jamana wolomasiri tabaw kunna ale taara kɛnɛ kan u sigiyɔrɔ bɛ yɔrɔ min na n'o y'u ka base ye k'o ye hakilila don nataw na commandant min kan ka bila a kunna o fana tɔgɔ kan ka fɔ mɔgɔw ye Fala ye officiellement Bamako lajɛ min bɛna kɛ AES tɔgɔla décembre nata in o bɛna kɛ Fale lajɛ ye Fala ye o lajɛ senfɛ Asimi bɛna na AES ɲɛmaya di Ibe ma Ibe de bɛna na Asimi kɔfɛ an ye kibaruya sɔrɔ cogo min baara minnu kan ka kɛ o fana kɔnɔna na yan'o cɛ Asimi yɛrɛ ye minnu kɛ banki min kan ka sigi o kuma bɛna na fɔ kɛlɛkɛcɛ ninnu ka ɲɛma o kuma bɛna na fɔ fɛɛrɛ minnu sigilen don passeport ko la o bɛna na dan tigɛ Asimi ye fɛn o fɛn kɛ yanni baara ka di Ibe ma o bɛɛ lajɛlen bɛna na danganimaya bɛɛ lajɛlen ka se k'o faamuya donc Cani nakun tun ye min ye force unifiée de l'AES a kɛlɛkɛcɛw labɛnnen don bi Fala ye baara u bɛ se k'a daminɛ ka kɛɲɛ ni hakilisigi ni basigi ye ani jamanaw bɛ ka min laɲini nka yan'o cɛ Fala ye u bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ ka ban han parce que pankurun ko ani n'i nana mɔgɔ gosi Mali kɔnɔ bi ka taa Burukina i ma foyi kɛ a bɛɛ kɛra dugukolo kelen n'i ye gosili kɛ ka bɔ Mali kɔnɔ ka taa Niger a bɛɛ ye dugukolo kelen donc ni Niger jamanakuntigi nka ni maa min ye a ka kuma lamɛn Fala ye a ye force unifiée fɔ Bamakɔ yan hali n'a sɔrɔ a m'i sinsin a kan nka n ye taamasiyɛn minnu f'i ye n'i ye minisiri min b'a nɔfɛ n'i y'o ye i b'a dɔn k'a fɔ ko kumaw ye tali kɛ min na kosɛbɛ nin ye sɔgɔmada in na kado ye ka di AES jamanadenw ma an bɛɛ ka baara kɛ n'a ye an k'an sigi Fala ye an kana ɲɔgɔn nɛgɛ kow ma nɔgɔn nin waati in na an b'a fɔ an ka ɲɛmaaw ye sɔrɔdasiw bɛ baara la nka baara in a degun bɛ ka kɛ min ye nin waati in na u k'an ka poste de contrôle kɔlɔsi anw bɛ ka min jateminɛ poste de contrôle ninnu maa minnu bɛ baara k'a yɔrɔ la sɔrɔdasiw tilennen n'o jɛlen nka maa minnu b'u cɛla ye u k'u kɔlɔsi an ka dugu minnu bɛ dugutaa siraw la u ka kuma u dugudenw fɛ filanan ye mun ye tajiko in Fala ye u ka wuli k'u jɔ u k'a lajɛ joona tajiko in kɔlɔlɔ a man ɲi maa minnu b'a fɛ k'u senkɔrɔma cɛ u bɛ se ka don ni fɛn fila min ye bi o ye basigibaliya ale ni tajiko in ye an ɲɛ bɛ min natɔ la fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la wulikajɔ ka se ka kɛ kunnafoni su u kana to olu ka to yen ten k'a sɔrɔ maaw ma bɔ ka kuma ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye an ɲɛ b'a la minisiriw bɛ wulikajɔ la tile 2 in na Sajo ye unité 2 dilan kosɛbɛ ka fara tɔw kan minnu bɛ se ka na ni tajiw ye Fala ye nka baara yɛrɛ ye min ye n tɛna ni n ka taji ye Sajo tɛ se ka na n'o ye dɛ n ka chauffeur tɛ bouger Sajo se t'o la dɛ n bɛ station datugu fo waati min ka di n ye n b'a feere waati min ka di n ye Sajo se t'o la dɛ wa o lawulinkamaw caman de bɛ jamana kɔnɔ bi bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ tile 2 in na an ye munumunu saloni minnu kɛ an ye min ye a sera an ka jamana ka taabolo dɔw falen tajiko la jamana yɛrɛ ka san musaka ye mun ye taji la u k'a lajɛ u ka taabolo falen n'an b'a fɛ ka lafiya
fɛn dɔw bɛ yen olu ka kɛ jamana yɛrɛ ta ye ten lafiya bɛ o de la o kɔlɔsi ka di o tɛ ko juraw t'u ta kɛ dɛ juraw bɛ se k'u ta kɛ nka min ye jamana yɛrɛ nimayɔrɔw ye u k'a la u ka yɛlɛma don a la fala an ka pɔsiw fana bɔberekɛni karitɔni barikoni u k'o fana wuli ka bɔ yen dɛ o tɛ pɔsiw ye dɛ aéroport n tɛ sɛgɛn a fɔli la n tɛ ɲinɛ a fɔli la u ka dɔ fara a lakanabaw n'a lakana baarakɛlaw ka minɛnw kan hali bi fala ye scanner kan ka kɛ aéroport donda la mɔbiliw kɔni bɛɛ bɛ tɛmɛ min fɛ scanner kan ka kɛ yen lakɔlɔsili kan ka bonya yen kosɛbɛ hali bi tiɲɛ don wolomasiri tabaw b'u ka baara la kosɛbɛ nka u k'u dɛmɛ ni minɛnw ye an ka poste de contrôle barikoni ninnu bɔbɔrekalani ninnu fala nin tɛ se ka maa kunbɛn dɛ barrière yɛrɛw u k'olu sigi u ka yɔrɔ ninnu dilan ka ɲɛ kosɛbɛ duguden minnu bɛ dugutaa siraw la u ka jigin u ka kumaw fɛ parce que an ye dɔ ka kumakan mɛn a ko n'olu y'a fɔ ko ni armée taara k'u bɛna olu faga n tɛ bingali laban minnu kɛra nin tile laban ninnu na poste de contrôle olu yɔrɔ kan ka lajɛ maa minnu b'u cɛman ye u k'olu lakɔlɔsi kosɛbɛ feerelikɛla ni fɛn ninnu bɛɛ tɛ feerelikɛlaw ye o an ka dugumisɛnw fana siraw fana na olu fana mɔgɔw kuma ka k'u fana fɛ nin waati in na wa fala ye min bɛna ka na ni ko juguman yɔrɔ i b'o dɔn wa sisan terroriste bɛ k'a fɔ an ka mɔgɔw ɲɛna ko non k'olu ni mɔgɔw tɛ sa ko u bɛ ka hinɛ sira yira an ka jamanadenw na o de ye fili ye o ye piège o ye jan de ye an kana bi o jan kɔnɔ dɛ nin y'an ka sɔgɔmada in na kado ye ɲɛmaaw fana ta nin yɔrɔ bɛ ala fala ye